سبيل إلى السلام يبغيني طوقي حل إليك كان يبغي الوجود الذي أبنى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بل ما شرف لا جبران لا جباو أمبي أو فوكا ولي مندون أو منو سغولي معنا شرف لا جبراني سانفيني سانغينا جمانين كونو جمانين كوكا أمباين الله سبحانه وتعالى في ala ye ɲinan sali kɛ hɛrɛ la san wɛrɛ ta ala k'a yira an na aw bisimilaw ka jɛmukan kɔnɔ n'o ye tijaniya bulonba kɔnɔna ye alhamdulilayi bi an kɛmɛ ka maa minnu bisimila an karamɔgɔ a sheikh umar hadi cham n'ale ye conférencier président ye ka fara an karamɔgɔ a sheikh alhussein jakite ale min ye conférencier secrétaire général ye yani an ka tɛmɛ ni kɔrɔfɔw ye an b'a fɔ président salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. أكرم والسين السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. President bora sali kɔnɔna hakila ayiwa sami foli kana ka ta ka ɲɛsi an fila bɛɛ lajɛlen ma ka taa se tijaniya duba a kanubaga bɛɛ lajɛlen ma. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim wa sallallahu ala Muhammad wa ala Muhammad wa sallim. An ka foli bɛ an lamɛnbaa n'an lajɛbaa bɛɛ lajɛlen. Ala ka hinɛ n'a ka makari kɔnɔ ala ye ɲinan saliba in yira an na o kuma a ka kan an kana zigi serifula jabarani kɔnɔ ka foli kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye mali bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an ma maa bɔ maa la ka foli kɛ tijani kalandenw bi mali yɔrɔ o yɔrɔ la ka mini kɔrɔ fɛ fo tilebi fɛ ka f'u ye ko ala ka san wɛrɛ yira an na hɛrɛ ni baden ala ko k'an n'u bɛɛ lajɛlen ani silamɛ bɛɛ lajɛlen jamana in an bɛɛ lajɛlen jɛ don ala k'a to ala ka sabati k'a kɔnɔ yafa ɲɔgɔn ma o kalo ye nin ye ala ka yafa an bɛɛ lajɛlen ma nin ye foli ye ka si kalandenw ma ka se an ka kalifaw ma ka se an ka mukadamuw ma ɛlɛ dɔrɔn ka se silamɛ bɛɛ lajɛlen ma walhamdulilahi rabbil alamin. Sami foli ka taa se an ka lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen ma jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan inshallah. Jallo alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. An bɛ foli lase mali silamɛ bɛɛ lajɛlen ma an bɛ sanbɛ foli an b'a kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Sherif Usman Madan Haidara ma ale min ye sherifula ɲɛmɔgɔba ye donc an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka duwawu k'a ye k'a ɲini ala fɛ ala ka san caman yira an na ala k'an ka batuw minɛ ala k'an ka haminakow nɔgɔya n'o tɛmɛna an ka khalifaw ani an ka mukadamuw ani an kalanden ɲɔgɔnw an bɛ foli k'a bɛɛ lajɛlen ye an b'a ɲini ala fɛ ala min ye ɲinan yira an na ala ka san caman yira an na ala k'a yira an na hɛrɛ la k'a yira an na ayiwa yiriwa la k'a yira an na jidi la k'a yira an na k'a sɔrɔ an wasalen don an ka diinɛ kɔnɔ an wasalen don an ka jamana kɔnɔ an wasalen don an ka sɔrɔw la ala k'o k'an bɛɛ lajɛlen ye ala k'o kɛ alakira bonya kama sallallahu alaihi wa sallama ka foli di mali silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ka foli di maliden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma an ka jamana ala ka sabati ala ka jamana yiriwa ala ka jamana hakilisigi ni cɛbɛn ni kanbɛn ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔna la o de tun ye sanbɛ foli ye ka si mali silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen mɛn président an bɛ segin ka na i ma juillet kalo tile 8 tɛmɛnen e kun ye wele bila silamɛ bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnya la tijaniya kalandenw ka taa se khalifaw ma wele in jaabira misiriba kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen y'a ye jabarani sanfɛ cogoya min na khalifa bɔɲɔgɔnko 100 kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen ka jɛ ka duwawu kɛ mali élection a bɛ se ka kɛ hɛrɛ la cogoya min na k'a don hɛrɛ la ala sɔnna a ma duwawu in jaabira a kɛra hɛrɛ kɔnɔna na nin waati in na nin sisan seulement foliw kɔfɛ kɔsegin foli jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin u ma. An bɛ ala tanu ka ala barikada o tɛmɛnen kɔfɛ an ka wele ma sera maa minnu ma n'o y'an karamɔgɔw ye ani kalifaw jamana kɔnɔna na ani mɔkadamu
an y'a dabɔ fɛn min kama a tɛmɛn'o ka yɛrɛ an ye maa 100 de wele nka a taara fo maa 100 ani maa 30 ɲɔgɔnna na minnu bɔra jamana kɔnɔ ka na Tombouctou jamana na ka na se fo Kayi ka tɛmɛ Mali région bɛɛ lajɛlen fɛ a n'a cercle Sango Kucala Ɲɔnɔ ele dɔrɔn Segu jamana bɛɛ lajɛlen fana u y'an ka wele jaabi fasoden ɲumanya kosɔn u y'an ka wele jaabi kalanden ɲumanya kosɔn u y'an ka wele jaabi ka da ka danaya de bɛ kalifaw n'an cɛ n'o ye confénati ye an y'u wele hɛrɛ de fana na ka da kan an bɛ jamana min kɔnɔ n'o ye Mali ye ko 2 de kun sinnen don an ma a waati la n'o ye le 8 juillet a ko fɔlɔfɔlɔ kun ye samiya ko yɛrɛ ye fɔlɔ o kuma na a ko 2nan élection min bɛna kɛ n'o ye kalafili ye mɔgɔ 24 ɲɔgɔnna cɛ an y'u wele o kuma na u kana an ka hakililaw falen an bɛ se ka mun kɛ Ala kosɔn an ka jamana in a bɛ se ka basigi cogo min na an ye baara kɛ wazifa kɛra Al-Hussein na a da don nafa jumɛn bɛ wazifa la tijaniya kɔnɔ ani anw ka miiriya kɔnɔ kuranɛ bɛ kalan Mali juma misiri bɛɛ la duw kɔnɔ ka Ala deli n'a ye nka anw tijaniya kalandenw anw ko o kuma na i n'a fɔ Ala bɛ wele n'a tɔgɔw de ye o kuma na anw bɛna astagfirulahi kɛ ka la ilaha illallah kɛ ka salitiba Muhamadu ka sallallahu alaihi wasallam k'o kɛ ɲɛbila ye k'o di Ala ma Ala sanji ɲuman Ala k'o k'an ka jamana kɔnɔ samiya in a ka don ɲuman na a ka timɛ a kana kɛ ji fana ye min bɛna an tiɲɛ nka ji barika ma ŋaniya fɔlɔ kun y'o ye ŋaniya filanan maa minnu bɛna don kalafili la jamana in an bɛ fitinɛ dɔ kɔnɔ Ala kana fitinɛ wɛrɛ bɔ a kɔnɔ o kumana an ye Ala deli cogoya min fɔ sisan o fana ka kɛ ni ŋaniya ɲuman ye ka sin Ala yɛrɛ ma k'a ɲini Ala fɛ kalafili a ka kɛ baasi kana bɔ a la tɔɔrɔ kana bɔ a la n'a tɛmɛna fana Ala ka sabali di bɛɛ lajɛlen ma jamanaden bɛɛ ka don da kelen fɛ bɛɛ ka bɔ da kelen fɛ an kana taa fitinɛ sira kan ka da ka fitinɛ maa b'a wuli cogo dɔn maa t'a ban kuma cogo dɔn o kumana o dugawu de kɛra u y'an jaabi ne hakili la fana ni ma fili Ala fana y'an jaabi ka da an ŋaniya kun ka ɲi ka taa Ala fan fɛ an ŋaniya kun ka ɲi ka na an jamanadenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ma kalafili in kɛra o kuma na a ka kan i n'a fɔ u nana waati sɔrɔla an bolo sisan an ka foli ma segi kɛ u ye u y'u se tali min kɛ ka b'u ka duguw kɔnɔ ka mobiliw ta ka na dɔw nana cogoya o cogoya la Ala de b'a bɛɛ dɔn nka u ye ŋaniya ɲuman kɔni ta u nana misiriba kɔnɔ kalo tile 8 an bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan an bɛɛ ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka Ala deli ɲɔgɔn fɛ dugawu jaabira o kumana an bɛ Ala barikada fɔlɔ Ala barikadali an bɛ ciba sallallahu alaihi wasallam an bɛ sala ale kan sabanan kalifa minnu nana mɔkadamu minnu nana u bɔra yɔrɔ o yɔrɔ la k'a f'u ye k'u ni ce u yɛrɛ ye u ni ce u ka fasoden ɲumanya la u ni ce u ka diinɛ jɔli la u ni ce u ka tijaniya kalandenya o ɲumanya la o foli b'u ye a n'a barikada o tɛmɛnen kɔfɛ sana maa wɛrɛw nana fara an kan ka bɔ Côte d'Ivoire dɔw bɔra Maroc ka na lɛtiriw ni telefɔniw cira olu ma k'a f'u ye k'aw ni ce u ka fasoden ɲumanya la u nana an dɛmɛ an ka faso kungo la an fana hakili b'u la n'Ala sɔnna ma n'i ye juru don maa la a kan k'a sara u ye juru don an na Ala k'a to an kɔnɔ n'Ala sɔnna ma n'u fana y'an wele don min na u yer'u kungo la n'Ala sɔnna ma u b'a sɔrɔ an fana labɛn bɛ an bɛ taa far'u kan badenya kɔnɔna na silamɛya kɔnɔna na tijani kalandenya kɔnɔna na ka u dɛmɛ walasa u fana ta yin Ala k'an kisi tɔɔrɔw ma nka an ka taa jɛ ka Ala ko baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ yanni ka bɔ kuma na yan an kun ye ɲininkali dɔ de kɛ kalifa 100 in na kalafili min bɛna kɛ olu ka hakilila ye jumɛn y'a la u ye hakilila min fɔ filanan tijaniya yɛrɛ a bɛ yiriwa cogo di bɛn mi k'a kɔnɔ cogo di n bɛ kuma kelen dɔrɔn de ta u ka bɛnkan na anw ka bɛnkan tɛ anw ye kalandenw de ye maa 130 min nana an y'olu bila u dama tantanba dɔ an y'o jɔ misiriba kɔnɔ olu donn'o kɔnɔ u donn'o kɔnɔ min kɛ ɲininkali in kɛra u la u ye hakilila falenw kɛ bɛɛ y'i ta fɔ kayikaw y'u ta fɔ kucalakaw y'u ta fɔ segukaw bɛɛ a kuma belebeleba min bɛ se ka taa kɔnɔ walasa tijaniya ka yiriwa jamana kɔnɔ k'o kumana ko an ka taa bɔ ɲɔgɔn ye
tijaniya kalandenw ka to ka taa bɔ ɲɔgɔn ye commune kelen kɔnɔ cercle kelen kɔnɔ duguba kelen kɔnɔ quartier kelen kɔnɔ i b'a sɔrɔ zawiya 3 bɛ yen 5 bɛ yen 6 bɛ yen o karamɔgɔw yɛrɛw ka jɛ n'a ye kalifaw ka jɛ n'a ye mukadamuw ka jɛ n'a ye kalandenw ka taa bɔ ɲɔgɔn ye n'an taara ka zawiya la nin juma in na ka taa hadara kɛ juma wɛrɛ an ka taa maa wɛrɛ ka zawiya la juma wɛrɛ an ka taa maa wɛrɛ ka k'o kɛ munumunu ye u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u sigiyɔrɔ la n'o kɛra u bɛna deli ɲɔgɔn na ka taa bɔ ɲɔgɔn ye hinɛ ni makari bɛ don ni ɲɔgɔn cɛ danaya bɛ don ni ɲɔgɔn cɛ n'o kɛra u bɛ ɲɔgɔn minɛ n'u ye ɲɔgɔn minɛ o kumana tijaniya an duloma jɔra u bɔra ni nin hakilila belebeleba in de ye o dun y'a sɔrɔ anw bɛ k'o kɛ bamakɔ kɔnɔ yan kaban an yɛrɛw bɛ to ka munumunu an ka zawiyaw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa hadaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ denmisɛnnin dɔw fana b'an bolo a bɛ fɔ o ma ko tijaniya denmisɛnninw olu kɔni a bɛ san 3 bɔ n'u taara nin commune in na tuma wɛrɛ u bɛ taa nin commune in na u bɛ munumunu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka taa maaw dɛmɛ u ka hadaraw la o deli na o donna olu ni ɲɔgɔn cɛ o kumana o de fana nana kɛ kumaba ye min bɔra an ka fɛn kɔnɔ kalifaw ka ɲɔgɔn ye in kɔnɔ o kumana an b'o hakili lajigi i n'a fɔ u seginna ka t'u ta yɔrɔw la kaban bɛɛ lajɛlen k'o k'i ka baarakɛla ye sabu n'o kɛra koko bɛ kari ka b'u ni ɲɔgɔn cɛ delina bɛ na ɲɔgɔn dɛmɛ bɛ na a tɔ o bɛ ala bolo o kumana k'u hakili to baara in na ka kumakan in b'a yira ci mun fɔr'u ye u ka waleyali daminɛ olu de y'a fɔ nka u yɛrɛ ka waleya kuma tɛ waleya de don baara de don ɔ olu ɲɛ b'o nafa la o kuma ala ka an bɛɛ jidi ala k'an bɛɛ jidi yani an ka bɔ kuma kɔnɔna na an bɛ segin ka na an karamɔgɔ Aluseni ma ɲininkaliw kun cayara n na sabula kɛnɛ in kan n'o ye misiriba kɔnɔna ye marɔkɛnw ka délégation kun bɛ yen u ka karamɔgɔba kun bɛ yen a kun bɛ ka kuma larabukan na e yɛrɛ kun bɛ ka traduit bamanankan na a ka kumaw la kɔrɔfɔ i bɛ se ka ala belebeleba jumɛn fɔ an ye walasa min kun mago bɛ kuma in faamuya la u ka se ka faamuya kuma in yɛrɛ kun bɛ min kan alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ président Thiam fo bɔra ka an karamɔgɔw an ka khulafaw ani an ka mukaddamu a bɔra ka foli lase u ma ka waleɲuman dɔn k'u ye ka barika da k'u ye conférencier ye welekan bila u ye wele jaabi wele jaabira an nana ka fara ɲɔgɔn kan ala ko an ma kuranɛ kɔnɔ wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum ala ko a ye n wele n b'aw jaabi ala kira ko sallallahu alayhi wa sallam a ko addu'a'u silahul mu'min duwawu de ye muminu ka kɛlɛkɛfɛn ye hadamaden bɛ duwawu kɛ waati min na o b'a sɔrɔ i bɛ k'a yira ala la ko n dɛsɛlen don ala se tɛ n ye allahu inda almunkasirati qulubuhum maa minnu bɛ yen nɔ n'u b'u ka dɛsɛ yira ala la duwawu kɔnɔna la a ko ala n'olu de bɛ ɲɔgɔn fɛ donc o de kama an ka jamana tun confrontelen don problème ba fila la problème fɔlɔ ye mun ye Thiam bɔra k'a fɔ an tun jɔrɔlen bɛ sanjiko la problème filanan ye min ye élection tun bɛna k'an ka jamana kɔnɔna la élection ni an kun jɔrɔlen b'a la a bɛna kɛ cogo jumɛn na n'a kun cɛra fana ko wɛrɛ minnu bɛna don a kɔnɔna la an kun sirannen b'olu kow ɲɛ donc wele bilala tijaniya mukaddamuw ma a khulafaw ma a kalandenw ma kɛlɛkɛminɛn min b'an bolo o ye an k'an jigi sɛmɛ ala la an ka ala wele an ka kule ala la an k'an ka besoin yira ala la ala dɔrɔn de bɛ se k'a dilan ɲɛ o de kama an farala ɲɔgɔn kan le 8 juillet ka ala wele an ye ala wele ni wazifa ye an karamɔgɔw y'a fɔ an ɲɛna ka fɔ jamana o jamana dugu o dugu quartier o quartier ni balawu bɛna quartier kan ka sɔrɔ tijani mɔgɔ ɲɛnɛmanw b'a kɔnɔna la minnu bɛ se ka wazifa kɛ ni balawu bina o quartier kan walima o dugu kan walima o jamana kan ka tijani mɔgɔw to yen nɔ k'a bɛ bɛn jamanadenw ye quartier kɔnɔ mɔgɔw ye dugu kɔnɔ mɔgɔw ye u ka taa plainte déposer tijani mɔgɔw kan munna u ma wazifa kɛ pour que balawu in kana bi i ye n faamuya o de kosɔn an dalen don o kuma la anw dalen don o kuma la wazifa la dɔwɛrɛ t'a kɔnɔ k'a fɔ ala ma an ye min k'i la ala yafa ma l'istighfar ka ala deli ala ka yafa ma k'an ka jurumuw yafa dɔwɛrɛ t'a kɔnɔ ka seli ala kira kan sallallahu alayhi wa sallam ala kira kan seli siɲɛ kelen o bɛ se ka min kɛ dɔnnibaaw b'a dɔn dɔwɛrɛ t'a kɔnɔ
ka ala ka bonya n'a ka kelenya segin ma ka sɔngɔ ala la siɲɛ 100 ka fɔ a ma ko la ilaha illallah o de bɛ wasifa kɔnɔna la anw y'o de kɛ jama de y'a kɛ ka sɔrɔ ka ala wele duwawu kɔnɔnaw la an ka jamana a confronté don problème min na n'o ye sanjiko problème ye ala k'o bɔ an da la jamana a kunsinnen don fɛn min ma o don n'o ye élection ko ye élection ni ala k'a kɛ hɛrɛ la k'a kɛ baden na k'a tɛmɛ hɛrɛ la k'a tɛmɛ baden na k'a tɛmɛ hakilisigi kɔnɔna la donc o duwawu fana donna kɔnɔ an hakili la duwawu min kɛra a ka ca ala fɛ a bɛ komi ala y'a jaabi ala y'a jaabi an ɲɛ bɛ jaabi tamasiyɛnw na mali kɔnɔ yan nɔ donc vraiment o baara min n'o kɛra an b'o foli kɛ an ka khulafaw ye k'o foli kɛ an ka mukaddamuw ye k'o foli kɛ mali tijani den bɛɛ lajɛlen ye k'a foli kɛ mali silamɛ bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ ye contribution kɛ jamana jɔli la nin ye jamana jɔli cogoya dɔw ye bɛɛ bɛ se min na jamana kɔnɔ bɛɛ b'o de kɛ min bɛ se ka jamana ta senyan fan fɛ o y'a ta senyan fan fɛ min bɛ se k'a ta boloyan fan fɛ o y'a ta boloyan fan fɛ min bɛ se k'i bolo don a kɔ kɔrɔ o y'i bolo don a kɔ kɔrɔ min bɛ se ka kule ala la ka ala wele ala k'a to jamana kana bin o fana y'o kɛ donc an bɛ se min na o de ye nin ye an y'o kɛ ala b'a dɔn an y'a kɛ ni ŋaniya jɛlenya ye wa an hakili b'a la fana ala ye duwawu ninnu jaabi o foli bɛ se karamɔgɔw ma o waleɲumandɔw bɛ s'u ma an karamɔgɔ minnu nana ka bɔ fan wɛrɛw fɛ ni dɔw bɔra Maroc an karamɔgɔ caman da magara la min tun bɛ kuma la Maroc délégation tɔgɔ la n'o ye Bagdouri ye a kumana kosɛbɛ a kumana silamɛw ka bɛn kan a kumana silamɛw ka kelenya kan a kumana silamɛw ka ɲɔgɔn minɛ a kumana silamɛw kana fara fara a ko n'i y'a ye basa bɛ don kogo ni ɲɔgɔn cɛ kogo pɛrɛnna de n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn minɛ k'a fɔ ala kama wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu kuma in yɛrɛ bɛɛ bolila nin kuranɛ aya in de kɔrɔ a ye ala ka juruba kelen minɛ aw kana fara fara a k'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'aw y'aw tɛgɛ bɔ ɲɔgɔn bolo aw fanga bɛ ban aw fiɲɛ bɛ bɔ n'aw fiɲɛ bɔra aw la juguw bɛ sa aw la kuma in jɔlen tun bɛ nin ko in de kan an b'a ɲini ala fɛ halisa an ka jamana ala ka sabati jamana ala ka sabati jamana ala ka na ni hɛrɛ y'a kɔnɔ jamana ni tɔɔrɔ kunsinnen b'a ma ala ka tɔɔrɔ ɲɔnti ala ka jamana jɔlen to ala k'o kɛ ala kira bonya kama sallallahu alaihi wasallam président a bɛ waati jan bɔ kabini jɛmukan in daminɛna sufiya an b'a a kɔnɔna na walawalali camanw kɛra sufiya yɛrɛ a minɛ cogo min na kuranɛ aya minnu b'a la an karamɔgɔw y'a fɔ an ye halisa kɛnɛman joli minnu b'a la u da sera u ma k'u fɔ hali sisan an ɲɛ b'a la yɛlɛma bɛna don baara in yɛrɛ laɲini ye min hali sisan n'o ye tijaniya yɛrɛ bulonba sigira min kama ka bɛna don a la hakilina jumɛn de nana ni ye yalima min fɔra e yɛrɛ kun fɛ sufiya la o bɛ wasa bɔ Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sufiya ye kɔgɔji de ye ni i fila kɔnɔ i bɛ sanfɛla ye jɛkɛw ni ala ka kabako minnu b'a kɔgɔji kɔnɔna na ala yɛrɛ dɔrɔn de b'o dan dɔn parce que sufiya ti dɔ wɛrɛ ye ka ala ko kɛ ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ segɔni bɛɛ lajɛlen la ni ala ye maa min ta tɛgɛ ma k'o tigi don o kɔgɔji in kɔnɔ o maa min donna kɔgɔji kɔnɔ o de ye min ye o y'o ye e min bɛ gele sanfɛ e ɲɛ b'a la de a jiginna kɔgɔji kɔnɔ nka a bɛ ka min ye e t'o dɔn dɛ n'a bɔra fana n'a nana min f'i ye i ka kan ka d'a la ni danaya ma don o kumana k'a fɔ ko min fɔra k'o bɛ wasa kɛ an tɛ se k'o fɔ an bɛ Alhuseni fo a ka waleya la an bɛ Alhuseni fo a ka dɔnni gɛrɛli la hadamadenw hakili la a y'a seko kɛ i n'a fɔ anw ko de ko tijaniya bulonba sisan an bɛ fɛ ka don bulon kɔnɔ bulon in kun tɛ se ka dayɛlɛ a kɔnɛgɛ kun ye jumɛn ye o ye sufiya yɛrɛ ka faamuya fɔlɔ ka d'a kan tijaniya bɛ sufiya de kɔnɔ dɔ kɛr'o la hakili la faamuya min kɛr'o la o bɛ wasa kɛ fɔlɔ nka sisan an ka bulon dayɛlɛ an ka don tijaniya bulon kɔnɔ n'an donna tijaniya bulon kɔnɔ o bɛ fɔ mɔgɔw de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ye tijani kalandenw ye sufiw minnu bɛ sufiya faamu u sɔnnen don a ma ko sufiya ye silamɛya dɔ ye a bɛ ta kitabu de kɔnɔ n'o ye ala ka kumakan ye a bɛ ta ciba ka sunna de kɔnɔ o de y'a to a bɛ fɔ anw ka darika ma yann'a kun ka fɔ a ma ko tijaniya parce que mɔgɔw tɛ o fana tariku dɔ la
akumu fama de ko ad-dariqatul muhammadiyatul ibrahimiyatul hanafiyatu ni ne tijaniya damine nga tijaniya nana don ka tɛmɛ dariqa muhammadiya kan walma ibrahimiya kan walma hanafiya kan shahma tijani radiyallahu ta'ala anhu a yɛrɛ ka waati la sigile a kun ti fa yɛrɛ ma ko tijaniya ay a kun fama de ko ad-dariqatul muhammadiya o kuma mɔgɔ bɛna ni tariku in bɛɛ dɔn sisan on ti fɛn fɛn n'o bɛ kuranɛ foko ɲɔnya on ti mago la fɛn fɛn min sabatilen don ko ciba ko tɛ ciba y'a fɔ a y'a kɛ on sinsinnen do de kan n'an sinsinnen do o bere fila kan o kuma an bɛ don tijaniya kɔnɔ an bɛna tijaniya an bɛna walankata parti dɔ bɛ yen nɔ Al-Hussein ale bɛ n'o ta fan wɛrɛ min bɛ yen n'o y'a tariku yɛrɛ ye a nana cogo di a walankatara cogo di a sera anw ma ya cogo di jonu y'a san ma olu ka tariku ye jonu mun ye olu ye jonu ye u bɔra min u ye baara jumɛn kɛ an bɛna an da don nin bɛɛ la ɔ ala ka dɛmɛ kɔnɔna na ne bɛna don baara la ni Al-Hussein fɛ Al-Hussein bɛ fa dɔ ta ale n'a ka jama bɛ na olu bɛna kuma tijaniya gɛrɛ gɛrɛ kan ne bɛna ne ni n ka mɔgɔ dɔw bɛ na anw bɛna kuma tijaniya tariku kan Chama Tijani yɛrɛ jɔn don a bangena min a ye kalan jumɛn kɛ fo ka taa dariga in d'a ma a ye maa fɔlɔ jumɛnw lamɔ filanan jumɛnw dar'olu kan sabanan jumɛn dar'olu kan fo kana bila Sheikh Hamahulahi fo kana se Sheikh Ibrahima Niasse ma fo kana se anw yɛrɛw ma parce que silsila de don chaîne de don donc ni nin bɛɛ lajɛlen ka tariku faamuyara u ye baaraba minnu kɛ diinɛ kɔnɔna na fɔlɔ ani dariga kɔnɔna na k'o fana yira mɔgɔw la u bɛna dɔn ja an bɛ kuma caman fɔ a si tɛ tiɲɛ ye. ni ala sɔnna a ma président an bɛ segin ka na an karamɔgɔ Al-Hussein ma président bɔra k'a fɔ an bɛna don so yɛrɛ kɔnɔna na ko an kun bɛ munumunu min na sufiya kuma na o bɛɛ lajɛlen kun ye ko nɛgɛ de sokɔnɔna donni an bɛna don a la cogo di mun ni mun de bɛna fɔ a kɔnɔna na. Alhamdulillah an bɛ ala fo an bɛ président fo an ka baara a tun bɛ taali cogoya fila la tariqa tijaniya ale dube a bɛ sufiya de kɔnɔna la an y'a dabɔ a kama ka dɔ fɔ sufiya kan mɔgɔw k'a dɔn sufiya ye min ye an hakili la an bɛ se ka o walandaw jɔ yan fɔlɔ an bɛna don tariqa tijaniya yɛrɛ kɔnɔna la tariqa tijaniya di cogo fila b'a la an ka faamu cogo la président bɔra ka min fɔ sisan nɔ o ye tarika histoire ye tarika daminɛna cogo jumɛn na a daminɛna jɔn de bolo o tigi ye maa sugu jumɛn ye a ye kalan sugu jumɛnw kɛ o tigi ye tarika sɔrɔ cogo jumɛnw na a ye kalanden fɔlɔ jumɛnw sɔrɔ n'a ye olu labɔ o kalanden ninnu ye baara jumɛn kɛ tarika kɔnɔna la u ye tarika carin cogo jumɛn na diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la spécifiquement u ye tarika carin cogo jumɛn na anw ka Afrique kɔnɔna la yan nɔ ye faamuya Afrique de l'Ouest kɔnɔna la jɔn ni jɔn de y'o baaraw kɛ olu ka histoire ye fɛn jumɛnw ye n'ala sɔnna ma da bɛna don o la k'o ɲɛfɔ ye faamuya filanan ye min ye tarika tijaniya a ka acte de naissance n'o y'a ka wolosɛbɛn ye o signera waati jumɛn tarika yɛrɛ bangena tuma jumɛn a ka acte de naissance signera tuma jumɛn na acte de naissance ye jumɛn ye Cheikh Tijani ni alakira ye ɲɔgɔn ye sallallahu alaihi wasallam k'a sɔrɔ sogo tɛ kɛnɛ kan ɲɛ ni ɲɛ nin fɛn ninnu kɔnɔna la sujet tabou tɛ yen nɔ kuma o kuma n'an b'a fɔ an b'a fɔ a n'a dalilu an bɛ dalilu fɔ dalilu ye faamuya min bɛ dalilu kɔnɔna la an b'o fɔ ka d'a kan Cheikh Tijani ni alakira ye ɲɔgɔn ye cogo jumɛn na est-ce que maa ni alakira bɛ se ka ɲɔgɔn ye wa alakira fatura san a bɛ san 1000 bɔ i ye faamuya Cheikh Tijani bɛ ayiwa u ye ɲɔgɔn ye cogo jumɛn na est-ce que o bɛ se ka kɛ wa silamɛya la kuranɛ kɔnɔna la o dalilu jumɛn bɛ kuranɛ kɔnɔna la o dalilu jumɛn bɛ hadisa kɔnɔna la an k'an bɛ taama ni dalilu de ye an b'o dalilu ɲɛfɔ n'o dalilu ɲɛfɔra alakira ye mun di Cheikh Tijani ma a ye wurudi min d'a ma wurudi in ye mun ni mun ye wurudi in dalilu b'a la kuranɛ kɔnɔ wa dalilu b'a la hadisa kɔnɔ wa k'o dalilu ɲɛfɔ mɔgɔw k'a faamuya k'a fɔ wurudi in ko tayɔrɔ b'a la
o wurdi min n'an b'a kɛ condition jumɛn de b'a la a condition ye jumɛnw ye donc condition 23 min bɛ yen nɔ ko condition ɲɛfɔ kelen kelen faamuya ka sɔrɔ a la n'i y'a kɛ i mana wurdi in kɛ ka ban nafa jumɛnw de b'a la diɲɛ kɔnɔ nafa jumɛnw de b'a la lahara kɔnɔna la donc olu bɛ fɔ mɔgɔw ye n'o ye ad-damanat wal mubasharat donc olu bɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye émission kɔnɔna la an b'a ɲini ala fɛ émission in baara ala k'a nɔgɔya n ye président an ka waati sera ni tɛ kelen kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin lajɛlika bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnya la tijaniya kalandenw ne b'a fɔ tijaniya kalandenw ye n k'u ka limaniya diinɛ sufiya dariqa a tɛ faamu ni hakili ye a bɛ faamu ni dusukun de ye ale y'a fɔ sisan Shama Tijani radiyallahu ta'ala anhu a ka ciba ye ne ko anw bɛ limaniyalen don ala silamɛya kɔnɔna na k'a fɔ ciba ka Isra wal Mi'raj kɔnɔna na k'a salila ni nabi ɲuman tɔw ye u dɔw dun n'a cɛ a ka ca san miliyɔn 1 ye o sera ka cɛ kɛ cogo di i b'a dɔn ni k'i bɛ hakili don la ni mi kɔlɔsi ko dɔ b'i sɔrɔ dɛ i bɛ limaniya n'a ye de ciba y'a fɔ wa kɛra wa anw bɛ da o de la o kuma b'a fɔ tijani kalandenw k'u sago ka diinɛ na fɔlɔ silamɛya in n'i tɛ kɛ tijani kalanden n'i ma i sɔgɔ diinɛ na dɛ i kana filanga fɔ ni ala ye dɛ i ka bɛɛ bila i place la ala bila place la ala foyi tɛ ala kelen kɔ cibaw bonya min dar'u kan i ka o bonya segin u ma ciba muhamadu ka fisa n'u tɔ bɛɛ ye n'a ko min ka ɲi o ka ɲi n'a ko min man ɲi o man ɲi tijaniya kan ka o de minɛ fɔlɔ a filanan walijuya ye tiɲɛ ye ko minnu bɛ kɛ walijuya kɔnɔ ye ala ka diw ye hakili tɛ se k'o minɛ limaniya de bɛ sɔn o ma o kuma tijani kalandenw an bɛ wele bila u ma ka taa fɛn 2 ma fɔlɔ an bɛɛ ka siran ala ɲɛ an ka limaniya ala la ka limaniya ciba la an ka darika an ka minɛ n'an bolo an kana sɛgɛsɛgɛ a b'an se ala ma de a t'an yɔrɔ janya ala la a filanan an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an k'o de la kɛrɛfɛ kow k'ulu ye k'u to yen tijaniya ma dabɔ diɲɛ sɔrɔ kama a ma dabɔ tɔgɔ kama a ma dabɔ nafolo ko kama n tɔgɔ ka fɔ o tɛ tijaniya dabɔra de i bɛ gɛrɛ ala la cogo jumɛn ye a banna nin dɔrɔn de don ni de ye tijaniya ye alhamdulillah kuma min bɛ n bolo ka fara président ka kuma kan dɔrɔn o ye k'a fɔ an karamɔgɔ Cheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu u y'a ɲininka don dɔ ne ko nkalon bɛ da i la wa a ko nkalon bɛ da n na kuma caman bɛ fɔ ko ne y'a fɔ nka n bɛ mesure da aw ma n bɛ balance di aw ma idha sami'tum anni shay'an fazinuhu bimizan ash-shara n'a fɔra aw ye don o don ko ne Cheikh Tijani nin kuma in fɔ nkalon na tiɲɛ o bɛ dɔn cogo jumɛn na a ye kuma in ta a k'a bila sariya balance kɔnɔna la n'a ni sariya bɛnna o ye ne ka fɔta ye o ye n ka kɛta ye n'a ni sariya fɔra ɲɔgɔn kɔ a y'o bila ne m'o fɔ o tɛ n ka kɛta ye i faamuya ni ala sɔnna ma hakili la émission bɛna boli nin cadre de kan ni ala sɔnna ma inshallah an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw weleli bi ka na nin kɔsegin foli in kɛ ani ka bonyamasegin kɛ ka taa lajɛlikɛlaw ni ayiwa khalifa minnu kun nana nin baara in kɛ an b'a ɲini ala fɛ yarabi baara in ala k'a ɲɛ a bolo ka ala deli segin tɔ ala ka a fara an si kan an bɛ foli lasegin aw ma aw minnu kun sɔgɔlen bɛ an na nin waati in na tijaniya bulonba kɔnɔna na an y'a fɔ aw ye kuma daminɛ ani tijaniya conférenante a président an n'o de tun bɛ ɲɔgɔn bolo n'o ye Umar Hadi Cham ye ka fara a secrétaire général n'o tɛ maa dogolen kɛnɛ kan Cheikh Al-Hussein Jakite u nana ka na kɔsegin foli kɛ ani bonyamasegin kɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ye sabula juillet kalo tile 8 tɛmɛnen u ye don kɛrɛnkɛrɛn ka khalifaw wele ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Bamakɔ misiriba kɔnɔ ka kuranɛw kalan ka wazifaw kɛ min b'a to Mali kalafili a tun bɛ kɛ hɛrɛ kɔnɔ ani basigi ani samiya bɛ se ka ɲɛ cogoya minnu na ala sɔnna ma an ye nin 2 bɛɛ lajɛlen taamasiyɛn ye a bɛ ka taa cogoya minnu na an b'a fɔ ko ala sɔnna duwawu in ma o la ka bonyamasegin segin bɛɛ lajɛlen ma aw minnu tun bɛ k'an filɛ nin waati in na ka yafa deli aw fɛ k'a ɲini ala fɛ yarabi laɲini ye min ye min b'a to tijaniya yɛrɛ ye min ye a ka se k'a dɔn an bɛna don kɔnɔna na an karamɔgɔ bɔra k'a fɔ tijaniya kalanden kelen o kelen n'i sɔgɔra nin jɛmukan in na i bɛ min kan
ani ka laɲini mi ye bɛna dɔn a kɔnɔna na ni ala n'a kira sɔnna na ani histoire minnu bɛ tijaniya kɔnɔna na k'a dɔn nakari ni ala sɔnna ma bɛɛ lajɛlen bɛna sɔrɔ jɛmukan in na ka ala deli ala ka sigi wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.